Seko ni dongo ɲɔgɔn kunbɛ belebeleba min bɔlen filɛ nin ka kun cɛ Burkinakaw fɛ yen ni a f'a ma ko Fespaco n'a kun bɛ a ta ko 26nan na. Mali seko ni dongo tigilamaw kun bɛ a kɛnɛ kan. Mali ja 6 kun bɛ nin ɲɔgɔndan kɛnɛ kan. O ja 6 cɛla an b'a yira k'a fɔ ja kuntalajan ni a f'a ma ko long métrage o 2 kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Jamu duman ni o labɛnna Salifu Traoré fɛ ani Barikɔmɔ o min labɛnna Abubakar Babile Daraba fɛ ani Bukari Onbotimbe fɛ. Jasuru na sira fɛ an b'a yira k'a fɔ la langue et les dents ni o ye nɛn ani ɲiw ye o min labɛnna Bukari Sidibe fɛ ale fana kun bɛ ɲɔgɔndan kɛnɛ kan. Ja kuntalajan walawalalen ni a f'a ma ko documentaire an b'a yira k'a fɔ Mali kun bɛ o kɛnɛ kan. Jamana jɔyɔrɔ falen kun ni ja ye ni a f'a ma ko dawa o min labɛnna Maliki Konate fɛ. Ja kuntala suru mun olu ye miiriya dilannen ye Mali kun bɛ o kow kɛnɛ kan. Gawusu Tangara ale ye ja dɔ dilan ni a b'a f'a ma ko un destin arraché ale kun b'a la ka Mali jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan. Ka ja dilan ka tila k'a la kulonkɛ walasa denmisɛnninw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogoya mun na Isufuba ale ka baara belebeleba kun don min ni a f'a ma ko village apaisé ale fana kun bɛ ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan. Nka jaabiw bɔlen ka bin ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen ye i kɔrɔ coyi an b'a yira k'a fɔ Mali kɔni ma se ka jɔyɔrɔ saba fɔlɔ sɔrɔ nin Fespaco kɛnɛ kɔnɔna na. O bɛ na tan Mali kɔni min disi gosi kosɛbɛ k'a sabu kɛ maliden dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Salifu Traoré ale ka ja ni a f'a ma ko jamu duman ale kɔni jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka da ale ma min ni o dira farafinna tilebiyanfan jamanaw ka kasabi ko ɲɛnabɔ bonba ni a f'a ma ko UEMOA fɛ. Hakililajigin an b'a yira k'a fɔ kabi san 1995 ani 5 kɔni tɛmɛna Mali kɔni ma se ka wuli k'i jɔ ni bilisi ɲɛrɔ sara ye Fespaco kɛnɛ kɔnɔna na. O waati kofɔlen na Maliden dɔ ni o ye Cheikh Umar Sissoco ye ale kɔni wulila k'i jɔ ni bilisi ɲɛrɔ saraba ye kɛnɛ kɔnɔna na wa jɔnjɔn belebeleba a ye o ta ni a ka ja ye ja min ni a f'a ma ko Gimba walima le tyran. Hali bi kunkɔrɔta ɲɛnafin bɛ Malidenw na kunkɔrɔta min ni o bɔra Sulemani Sise ale yɔrɔ ni ale ye ja dilanna ye anw ka jamana kɔnɔna na. San 1979 a wulila k'i jɔ ni jɔnjɔnba ye ka kɛ ni a ka ja ye ni a f'a ma ko baara. San 1983 a ye kunkɔrɔta kurakuraya ka kɛ ni a ka ja dɔ ye ni o ye fiɲɛ ye. Hali bi ni kunkɔrɔta ninnu kɔni ɲɛnafin bɛ Malidenw na an bɛ waati min na ko sisan. Mali ye baara minnu kɛ Fespaco san 2019 kɔnɔna na jateminɛlikɛlaw caman kɔni b'a la ka u yɛrɛ ɲininka an bɛ waati min na ko sisan ko mun de ye Mali jako yɛrɛ sɔrɔ san 24 tɛmɛnen kɔfɛla na ka bɔ yen. Ko mun ye Mali jako sɔrɔ ni san 24 ninnu tɛmɛnen kɔfɛla na ka bɔ yen nɔ. Kasabi kow de don wa walima jagilanaw yɛrɛ dɛsɛlen de don wa. O ɲininkaliw kɔni b'a la ka kɛ an bɛ waati min na ko sisan ko walima jamana marabaw fana t'a la k'u hakili to maa kofɔlen ninnu na walima u t'a la k'u cɛsiri ɲɔgɔndanw kɛnɛ kɔnɔna na wa. Ni ɲininkali minnu bɔlen filɛ nin ye ka kɛ nin ye maaw ka jaabiw kɔni ma kɛ kelen ye a kow kɛnɛ kɔnɔna na. Diɲɛ laban kunnafoni di minɛnko nasira fɛ an b'a yira k'a fɔ Mali kun bɛ Fespaco kɛnɛ kɔnɔna na ni denmisɛnninw de ye. Denmisɛnnin mun ni olu ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye mun ni u bɛ u hakilinaw labaara walasa ka se ka ɲɔgɔlɔn bɔ ani minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ denmisɛnninw dɛmɛ walasa u ka hakilinaw bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye cogoya mun na olu caman kun bɛ a kow kɛnɛ kɔnɔna na jateminɛlikɛla caman kɔni nisɔndiyara ka kɛ ni o walew ye. Aliyu Ifranjaye ni ale yɛrɛ bulonba ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na iko sisan diɲɛ laban kunnafoni di sen kura minnu bɛ yen nɔ k'o kɔni b'a la k'a to denmisɛnninakaw b'a la ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ kosɛbɛ k'o de hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jateminɛ kɛ jamana bɛ se ka i ɲɛ ta nin kow bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya mun na walasa an bɛ se ka yɛlɛma diɲɛ yɛlɛma sen kuraw nɔfɛ cogoya mun na k'o de b'a to Mali sinɛma ko bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nɔgɔ la.